an balimaw ni ɲankuma bi kibara min b'an bolo kala sama o de ye ko président kalata min kɛra an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 29 ni ale jaabi kunfɔlɔ dira dɔgɔkun tɛmɛnen ale kɔni cɛbɔ 17 min tun bɛ ayiwa ni kalata in na olu kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ kɔni ko jaabi ninnu minnu dira olu kɔni ma sɔn a ma ayiwa kibara laban minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni mɔgɔ 17 ninnu kɔni ye ayiwa lettre dɔ kɔni don cour constitutionnelle la ni o y'an ka jamana sariya sunba ye o ko ninnu yɛrɛ kɛra ayiwa sibiri tɛmɛnen de ayiwa ninnu ka lettre kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ kɔni ko u y'a ɲini an ka jamana sariya sunba fɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ayiwa kalata kunfɔlɔ jaabi ninnu kɔni kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka jate la jaabi minnu bɔra ayiwa n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye kɔrɔnfɛla ye ni ani mali camancɛ duguw ye ko olu caman kɔni bɛ ayiwa président min b'an kunna ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko o caman kɔni bɛ ale de fanfɛla la wa k'olu ka jate la ko o kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka jate la ko namara de kɔni kɛra nin yɔrɔ ninnu na ko de kama namara ale ni ayiwa jamana sariya yɛrɛ sɔsɔliw kama olu b'a ɲini an ka jamana sariya sunba fɛ kɔni a ka jateminɛ kɛ ayiwa nin jaabi ninnu na ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko cour constitutionnelle yɛrɛ ale kan ka jaabi laban di ayiwa alabadon de ni o dira waati min na min yɛrɛ ye kalata kun filanan ye o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ kari nata n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Renouveau FM ni ale arajo ye min dɔnnen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ ayiwa alamisa tɛmɛnen kɔni Bamakɔ gouverneur ye ayiwa polisiw bila ka taa o kɔni datugu ayiwa nin don in yɛrɛ la min yɛrɛ ye ayiwa Renouveau baarakɛlaw ye u ye heure caman kɛ kɔni a tun fɔra ko mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ nka o kɔfɛ kɔni u tilala ka mɔgɔw to ka t'u ka ci la nka arajo in kɔni datugura wa hali bi a datugulen don gouverneur ka nin arajo datugu in kɔni na a y'a jira k'a fɔ kɔni ko a y'a datugu émission dɔ de kama ni o ye jamukan ye min bɛ bɔ ayiwa Renouveau FM na ni a tɔgɔ ye ko 4 sur table ni Araz Baji yɛrɛ b'o animé ni ale dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa gouverneur y'a jira k'a fɔ kɔni ko kuma dɔw fɔra o kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ale ka jate la ko ka mankan wuli ayiwa jamana kɔnɔ ayiwa an b'a jira k'a fɔ sariyaw kɔni y'a jira cogoya min na gouverneur tɛ se ka arajo kɔni datugu i n'a fɔ a kɛra cogo min na nin ko in na sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye yamaruya di autorité de la communication ma ni o ye cakɛyɔrɔ ye min ka baara bɛnnen bɛ ka ayiwa kunnafonidilaw yɛrɛ ka baara jateminɛ ni a bɛ ka kɛ jɛlenya ni sariya kɔni kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ kɔni ko arajo yɛrɛ datuguli nin ko in na ko ani sariya tɛ taa fankelen yɛrɛ fɛ ko ka d'a kan ni ko yɛrɛ tun bɛ se ka kɛ émission in dɔrɔn a bɛ se ka kɛ émission in dɔrɔn de la mali kunnafonidilaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan min yɛrɛ ye sibiri tɛmɛnen ka taa u ka nisɔngoya jira u ka soba la ni a bɛ f'o ma ko maison de la presse yen kɔni u y'a jira k'a fɔ kɔni ko fɛn o fɛn ye nin walen ye ko olu kɔni tɛ jɛn n'a ye ko ka d'a kan olu ka jate la kɔni foyi ma kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka arajo kɔni datugu ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni cɛ ka kulomajɔ la